An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi bɛ tali kɛ araba la araba min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 6 na juin kalo don bi o tile 8 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min y'a sɔrɔ n'o ye furanjɛla kalo ye an bala na ka fɔ bi o tile 9 ye jate la san kalo 11 na don hejira san 1443 san don o de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na lakanabaliya kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ nin waati na Bangasi marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɛbaaw b'u sɔn k'u ye wulikajɔ kɛ kunungo yɛrɛ ka dugu dɔw ka yira k'a fɔ olu ka wuli ka bɔ yen dugu dɔw y'u ka minɛnw cɛ o kɔfɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin yɔrɔ dɔw ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ CEDEAO ale ye ka dɔ k'a fɔ gɛrɛn tɛ min y'a sɔrɔ n'a tun kan k'o wuli n'o ma wuli jamana ɲɛmaaw olu y'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma Mali furanjɛla fanga ko kalo 24 ni y'a sɔrɔ san 2 kɔni k'o baaraw kɔni furanjɛla fanga kunda ye o ye o ko kɛra cogo di fasodenw bolo kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Kunungo dɔgɔfirikaw fɛ min ka dɔ k'a fɔ dɔgɔfiri sugu ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na o kunungo tileganfɛla la jariwala tigilamaw ye marifa ci ni ka ɲɛsin dɔgɔfiri dugu dɔ ma o kɔfɛ suguden dɔw natɔ la olu tilala ka kasara kɛ u bɔtɔla dɔgɔfiri sugu la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ninnu de bɛna ka kunnafoni kunbɛ bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔrɔnfɛla fɛ kulu minnu bɛ yen n'u kɛlen bɛ ka marifa ta kɛrɛnkɛrɛnnenya kabini sangaja k'a yira k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ olu ka marifa ta n'o kun tɛ dɔ wɛrɛ dɛ Mamurutile jɛkulu a yirala k'a fɔ ko nin waati kofɔlen ninnu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔn sama kɔni o b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o dɔ ye gatiya ye n'o dɔ ye ka dɔn k'a fɔ MCA ye n'i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɔgɔn fɔnbaliya dɔw b'u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati ninnu kɔnɔna na min bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ ka kɛ tu ɲɔgɔnna yɛrɛ ye maa bɛ se ka fɛn min fɔ an ka jamana kɔnɔna na basigi min bɛ n'i y'a sɔrɔ balele da b'o kuma la a yirala k'a fɔ ko n'i y'u yɛrɛ jateminɛ bi na ko ɲɔgɔn fɔnbalibaliya dɔw b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a balele fara ɲɔgɔn kan min y'an ka jamana basigi lafiya ye an bɛ fɛn min fɔ yarabi Ala k'a bila o sira kan ka se ka ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn fɛn min na ni malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an kɛlen ɲɔgɔn na Ala k'o fɔ ɲɔgɔn kɔ yarabi Ala ne k'o bila faamuyali minɛ kɔnɔ basigi lafiya bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kuntigi n'i y'a sɔrɔ ye kolonɛli Asimi Goyita k'a dɔn k'a fɔ ale kɛlen jamana ɲɛmaa ye k'a dɔn bi jama fanba min ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔw ye bɛɛ bɛ k'i ta fɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ anw ka jamana furanjɛla fanga maa caman ka fɔ la coup d'état kɛlen ni sisan cɛ k'o kɛcogo ka ɲi dɔw ka fɔ la an bɛ taa cogo min na ka dɔn bɛɛ ni hakili la nka u n'a ta balele kɔnɔna na min ka dɔn furanjɛla fanga kolonɛli Asimi Goyita an b'a la k'a fɔ ka fara minisiri ɲɛmaa kan k'u ye hakilila dɔw ta o hakilila tɛ dɔ ye dɛ ka dɔ fara ka dɔn furanjɛla fanga a hakɛ yɛrɛ kunda k'o fɔ maaw ye o min kɛra n'u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalo 24 wa ko baara ninnu jate kabini mois de mars ni o mars kalo tɛmɛnen e ka dɔn jate bɛ ta o kɔnɔna ka na o min fɔra bɛɛ lajɛlen bɛ k'i hakili fɔ min Ali Tunkara ye ale b'a ɲɛfɔ baara min kɛlen filɛ ale b'a minɛ jumɛn de kɔnɔna na an ka lamɛn. Tiɲɛ don n'i ye jamana ɲɛmaa ka hakilila lajɛ k'a fɔ ko ka camancɛ kuntala kɛ kalo 24 a ka kan a kun ka gafe bɔ sabu gafe fɔlɔ min kun bɛ n'o ye kalo 18 ye o waati tɛmɛna kabini mars kalo tɛmɛnen na ni gafe kura ma bɔ a bɛ komi an bɛ fu de kunna jamana kɔnɔ min mara kuntilenna ta fan ni a hakɛ dan ye jamana ɲɛmaa ka gafe min bɛ bila o kadiri de kɔnɔna la nin gafe in tɛ kuma ɲɔgɔnya in ani CEDEAO jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ dankari o la a bɛ ni kura yɛrɛ dɔn o la nin ye Mali kuntilenna de nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko CEDEAO jamana ɲɛmaaw n'olu bɛnna kalo 18 na ko Mali tɛ sɔn ko o lawaleya o lawaleyali tɛ nin gafe in a t'a ko kari gafe in ye Mali ta ka ye cogo min bi i b'a ye k'a fɔ ko an bɛ tɔn min kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye o ka girin jamana ka ye cogo ma n'i ye sariya dɔnnaw ɲininka kalo 24 ye Mali ka ye cogo min bi ni Mali kuntilenna ye min bi nka a tɛ foyi tiɲɛ Mali ni CEDEAO mɔgɔw ka ye cogo la min bɛ se ka kɛ sisan o ye jate ka min na baaraw bɛ hakɛ jumɛn na sisan kalafili ta fan na
baaraw bɛ hakɛ jumɛn na sisan min ye ka ni kura dɔn sigidaw la n'o ye découpage administratif ye baaraw bɛ hakɛ jumɛn na min ye ka jamana sirasunba yɛrɛ falen ni baaraw hakɛ donna sisan min kɛra kabini fanga yɛrɛ ma fo ka se bi ma a bɛ lajɛ de sisan jumɛn de bɛ se ka kɛ tiɲɛni yɛrɛ la kalo 24 kɔnɔna la o caman na i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye ka jamana sirasunba falen olu bɛ se ka kɛ waati nata walew ye ni kalafiliw kɛra jɔnɲama kura min na ka mɔgɔw bɛ na olu na u sinsin o kan nka fɛn min ye ka kalafili sɛbɛnw ani kalafili taabolo ka yɛlɛma don o la olu kan ka kɛ sabu cɛmancɛ mara bɛ kuncɛ ni kalafili de barikaba kan ka don o la ani min ye ka ni kura dɔn sigidaw la o ye taa ka segin ka ca sabu yɔrɔ dɔ bɛ bɔn u ka fara yɔrɔ dɔw kan yɔrɔ dɔw b'a fɛ ka bɔ yɔrɔ dɔw la ni cɛmancɛ mara ka b'a a ni da olu kan a na kɛ sababu ye ka sanga ba o mago bɛ sanga ba la ka an nun b'a dɔn bɛn bɛna kɛ fɛn fɛn kan a tɛna kɛ sanga ye sanga bɛ tɛmɛ kalo 24 na. An baloran k'a fɔ ni tun ye Ali Tunkara kan ye o kɔfɛ fasoden dɔ b'u hakili di camancɛ fanga a kunda min bɔlen filɛ ni ka kalan ni ka ɲɛfɔ fasodenw ye maliden dɔ b'u hakili di an ka daw lamɛn. A kɛra ko balenba ye ne yɛrɛ kelen ka kunnafoniya ninnu sɔrɔ u ka lajɛrɛba min kɛra tɛmɛnen na an hakili la k'u bɛna décision ba dɔ ta o senfɛ n'olu dɔw bɛ se ka kɛ sanction wulilen ka bɔ an kan ani u bɔra ka décret min ta n'o ye transition wagati fɔli ye mais o si ma kɛ nɔblaw tun bɛ wagati min na a kun ka kan o décision in ka ta o wagati de la mais min ye transition yɛrɛ wagati ko ye n'o ye san 2 ye san 2 baara bɛ se ka k'a kɔnɔ. Kalo 24 kɔni tɛ bilen parce que fɛn signera nka a baara daminɛ depuis mars tɛmɛnen donc a bɛ kɛ kalo 21 ye. Fɛn yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ CEDEAO ni ɲɛmɔgɔw ka bɛnkan de don nka n'a y'a sɔrɔ u ka bɛnkan tɛ a bɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye parce que CEDEAO kun ko kalo 18 nka n'a y'a sɔrɔ CEDEAO ka pression kɔfɛ u bɛnna kan ka bɛrɛ bɛn ka bɛn kalo 24 ma ni o daminɛna mars tɛmɛnen a bɛ kɛ sababu ye walasa ka maliyɛnw lafiya parce que embargo in depuis 9 janvier fo bi a sɛgɛn ka bon kosɛbɛ surtout an bɛna se seliba fana ma. Ko ɲɛnama don parce que jamanadenw commencera ka sɛgɛn ka ban transition in daminɛ a bɛ wagati bɔ mɔgɔw yɛrɛ kun t'a dɔn an bɛ ka taa bolo min kan mais ni décision in b'a to sisan mɔgɔw b'a dɔn transition dan ye wagati min ye a bɛna permettre fana CEDEAO ɲɛmɔgɔw ka sanction wuli ka bɔ jamana kan o bɛ sɔn ka kɛ ko ɲɛnamaba ye. Bon u ye min laɲini kunu ne yɛrɛ y'a suit n'u ko 24 mois k'u b'a ɲini an ka se k'a kɛ ka an ka jamana kuma bɔ dɔw wɛrɛ tɛ an b'an sigi an b'a lajɛ sinon kɔrɔlen caman tɛmɛna minnu ko k'u bɛ se ka jamana in bɔ bon bɛɛ n'i ka nɔ de don an y'olu ka nɔ ye cogo min minnu fana nana bi an k'u hakilinataw lajɛ. An baloran k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye o kɔfɛ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele mouvement Maliko o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mohamed Mamata Ture la ale yɛrɛ b'a hakili di ko ninnu kan an ka lamɛn. Kibaruya min binnen filɛ ni CEDEAO maaw ka kuma dɔw ko olu dabali banna an ka président Assimi Goïta filɛ ka décret min ta k'a fɔ ko transition kuntala ye kalo 24 ye u dabali bɛ ban parce que bi an bɛ jamana min kɔnɔ an bɛ wagati gɛlɛn min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen dabali bɛ ban dabaliban in a bɛ taa min kan an y'a ye k'a fɔ an ka ministre des affaires étrangères min ye Abdoulaye Diop ye ale nana k'a fɔ an ka jabaraninw ni kumasow la k'a fɔ ko kalo 24 ko o dira tigɛkɛrɛw kan bɛnkɛrɛw kan ko Goodluck Jonathan yɛrɛ min ye médiateur ye CEDEAO tɔgɔ la o ka rapport kɔnɔ o y'o fɛsɛfɛsɛ ni ka a laɲini kɛ ko CEDEAO président bɛɛ lajɛlen bɛnna o kan bɛɛ sɔnna o ma an y'an to o de kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ko président Assimi Goïta o fana ye décret présidentiel dɔ ta k'a yira k'a fɔ ko transition bɛ daminɛ mars kalo tile 26 la ko san 2 kan ka taa ni CEDEAO bɔra k'a fɔ ko olu dabali banna comme ministre des affaires étrangères ka kuma don gan a ka kuma kɔnɔ gan fana b'a la a y'a yira k'a fɔ ko ale kun tɛ salle kɔnɔ Mali ka délégation kun tɛ salle kɔnɔ dɔ y'a fɔ a ye kɛrɛfɛ sa o wali n t'a dɔn a yɛrɛ ye kalo 24 bɔ yɔrɔ min na k'a fɔ sa o anw b'an yɛrɛ ɲininka o la an b'a fɔ CEDEAO ta o anw ka marabagaw ye tiɲɛ bɛ jɔn ka fan tiɲɛ tɛ jɔn ka fan kuma kɔnɔ ko CEDEAO ɲɛmɔgɔ ninnu bɛn kelen na gan fɛn kelen de ye fɛn jɛ n'o o ye chronogramme ye n'o ye sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ san 2 kɔnɔ baara jumɛn ni jumɛn kan ka k'a kɔnɔ o chronogramme o kun t'u bolo Accra a ma di président ma donc chronogramme ɲinɛ kɛra ko Bamakɔ wa a tora yan nɔ o min fɛngɛna o de y'a to sisan a bilala ka taa kalo tile 3 la yanni kalo tile 3 in cɛ chronogramme ɲɛnama dɔ na labɛn comité de suivi min bɛ kɔlɔsili kɛ kalo k'a lajɛ min kɛra min ma kɛ o fana bɛ fɛngɛ. An baloran k'a fɔ ni tun ye Mohamed Mamata Ture ni tun ale kan ye yaasa ka kunnafoni kuncɛ parti politique min n'i y'a sɔrɔ o ye yɛlɛma ye
olu yɛrɛ y'u hakila di olu ko a ko kɔni a ka fisa maliden bɛɛ lajɛlen ka se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nka ko a fila si kɔnɔna na k'i ka dɔn ko bonya ma da olu kan a ko kɔnɛ na min ka dɔn k'a fɔ Amidu Dunbiya ale b'o ɲɛfɔ an ye yɛlɛma tɔgɔ la an ka lamɛn. An y'a mɛn télé la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen cogo min na en tant que parti an y'a mɛn télé la k'a fɔ ko président n'a ka premier ministre k'u y'a décidé ka kalo 24 fara furancɛ fanga donc aw ye n'a fɔ mɔgɔw bɛ k'a fɔ sira dɔw fɛ cogo min na ka faamuya ma sɔrɔ ni décret in fan fɛ ka taa CEDEAO ɲɛma dɔw yɔrɔ la n'o kuma ye tiɲɛ an tɛna se ka na fɛn fɔ la parce que ni kuma ninnu si la anw da ma don a la donc an t'a dɔn wagati jumɛn na ani sira jumɛnw fɛ u tɛ ka bɛn donc ni da ma don fɛn min na i bɛ to kɛrɛfɛ i bɛ dugawu kɛ Ala ka se ka a ko sabati parce que an bɛ jamana ko de la an bɛ fɛn ka bɔ an ka jamanadenw de kama an t'o kɛ ɲɛmaaw kama an t'o kɛ maa si kama donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya min bɛ yen u ɲɔgɔn faamuya min bɛ yen o ka se ka wuli joona kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛ min ye c'est que maliyɛn bɛɛ sigilen bɛ ni nin gɛlɛya in wulili ka bɔ an kan ni bɛnbaliya b'olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ mɔgɔw siran fɛn min bɛ yen nɔ ni sigikafɔ min kan ka kɛ chef d'état ou de la CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ jouer kalo kɔnɔna la kana kɛ sababu ye ka gɛlɛya don tuguni ka embargo in to an da la donc an bɛ ka siran o yɔrɔ de ɲɛ mais an bɛ dugawu kɛ yanni o wagati ka se bɛn ka se ka sabati u ka se ka ɲɔgɔn faamu pour que gɛlɛya min b'an ka jamanadenw kan gɛlɛya min bɛ Afiriki yɛrɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen kan o gɛlɛya ninnu ka se ka tɛmɛ ka bɔ an bɛɛ la bɛn ka se ka sabati jamana ka se ka taa ɲɛ sɔrɔ an bɛ a laban ni dugawu ye halisa Ala ka bɛn sabati Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala Amidu Dunbiya fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya an bɛ kan ka dugawu k'o la Ala kan ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye min ye kunungo o ye dɔgɔfiri sugu ye dɔgɔfiri ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kilomɛtiri 75 ani 5 ani ɲɔnɔ cɛ k'a dɔn k'a fɔ o sugu ye tarata o tarata ye min ye ka dɔn k'a fɔ jadewala tigilama kunungo tileganfɛla la u y'u deliko daminɛ n'o ye ko deliko bila ka gɛlɛ don kelen ɲɔgɔn kama o kɔni kɛra so ye k'u to fala kɔfɛla fɛ i n'a fɔ u bɛ deli ka kɛ cogo min na ka mugu ci ka ɲɛsi fala fan dɔ ma o kɛra so ye ka maa dɔw to baara la falada yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen ji dan tilenna na o sen fɛ kisa i ka dɔn k'a fɔ maa kelen ni ka se k'ale kɔni jɔngi a tɛgɛ la nka alihamudulila bibi na i ka dɔn a kɔni jɔngini da a ma kɛ so ye ni ka se ka dangara kɛ foyi la o waati kelen kɔnɔna na donso wulila ni ka sɔrɔ ka u jaabi o kɛra mɔgɔ y'u kɔtɔrɔmabɔ o waati kelen bɛnnen bɛ ka sɔrɔ sɔrɔsilakaw olu kɔni dagalen bɛ nin waati na dɔgɔfiri yɛrɛ k'o kɔfɛ sugujɔ mobili dɔ fana bɔtɔla dɔgɔfiri an balada k'a fɔ ale da firila ji la o kɔni kɛra so ye mobili yɛrɛ kɔnɔna na ka maa dɔw jɔngin ka ko maa ni ma t'o fana na o ye ala tanu ye kunkolo kan ka to fɛn min na ni dɔ yɛrɛ ma t'o la bafula k'o ye ala tanu ye yaasa ka nin bɛ lepiratigɛ d'a ma Mamadu Sumunu b'an bolo nin waati na ka bɔ dɔgɔfiri marabolo kɔnɔna na ale bɛ u ɲɛfɔ an ye e ye jɔnni ne tɔgɔ ye Mamadu Sumunu ka bɔ dɔnɔ dɔgɔfiri ma Mamadu Sumunu an ye kunnafoni sɔrɔ kunungo tarata tun ye dɔgɔfiri sugu ye ko jadewala tigilamaw ka dɔgɔfiri dugu bɛɛ ko jiran k'u ye wulikajɔ ta ko ka marifa ci ka ɲɛsin maaw ma yen nɔ k'a kɛra kasara ye a kɛra cogo di kunungo tarata dugu dɔ bɛ dɔgɔfiri mara la ko jiran o tun bɛ baara la fala dawolo in na jadewala tigilamaw nana ka na mugu ci u la fala dawolo in na yen Ala kɔni y'a kɛ u mɛnna mugu ci la dɔɔnin komi fala b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'i to kɔfɛ k'a ci min kɔni y'u sɔrɔ an kɔni to kalama nka kisɛ kɔni ye donso kelen touché kisɛ y'a sɔrɔ a tɛgɛ de la ka sɔgɔ ka bɔ quoi tɔɔrɔ kɔni m'a yɛrɛ sɔrɔ a nin na caman ka fɔ la ko wulikajɔw bɛ senna o yɔrɔ la yen ko lakana kɔni k'a sabatira kuma minnu bɛ senna olu bɛ cogo di bi Ablaye an bɛ se ka min kɔni fɔ baara kɔni bɛ senna armée fɛ nka maa ninnu kɛra maa qualité dɔw de u kɛra i b'a fɔ komi wolo fiyɛntɔlama bi yala mɔgɔ fila fila mɔgɔ kelen kelen nka an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni k'a fɔ k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan komi u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɔrɔlen cogo min na o kɔni bɔlen don a ma nin sanga in na nin kɔni a kɛra balala ko sigida mɔgɔw yɛrɛ fɛ sabu armée bi an yɛrɛ fɛ yan dɔgɔfiri commune kɔnɔ armée bɛ yen mairie bɛ yɔrɔ min na armée yɛrɛ sigilen don mairie la mais o n'a ta bɛɛ kɔni mankan kɔni ka sin k'a dati yɔrɔnin kelen o ma nɔgɔn n'o tɛ armée kɔni bi baara la bi yɛrɛ yɛrɛ an yɛrɛ fɛ yan kosɛbɛ kosɛbɛ wa mɔgɔw yɛrɛ alihamudulilayi mɔgɔw ka lamalama bɛ ka kɛ dɔɔnin dɔɔnin. dɔgɔfiri sugu kun ye kunungo ye ka nin kɛ ka bɛn ni sugu dɔ ye yalima a kɛlen sugu kɛra cogo di maaw bolo. minnu ye yɔrɔ janamaw ye olu kɔni panikɛla dɔɔnin nka a ma sugu bali ka jɔ a kɛra seli fana o y'a sɔrɔ dɔman kɛra sugu yɛrɛ la. Mamadu Sumunu o kɔfɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo dɔgɔfiri sugu kelen o la yen nɔ ko sugudenw natɔla ko mobili dɔ bɔra ka ben ni maaw ye ko maa caman tun b'a kɔnɔ na ko mɔgɔ dɔw kɔni jɔgina kan ko maa nimatɔ la a ko kɛra cogo di. suguden dɔw segukaw don u bɛ défensif de la sufɛrɛkɛ kɔni ka kuma la fɔ cogoya la a ko direction de ye boîte de y'a bila k'o to boli la ala kɔni y'a kɛ kunbɛcogo si kɔni ma sɔrɔ u la ni ji kɔnɔna tɛ sabu k'u boli yɔrɔ la gitɔrɔn ni kadari de ka surun mobili kɔni y'a ɲɛsin u ma ni
kandari kɔnɔna ye ka taa kale k'a yɛlɛma fo ka taa dabrikation ja sanfɛ a se bɛ maa ko nin ma kasara la maa ko nin ma kasara sabu kɛ mɔɔw bolila k'u kulomajɛ ala yɛrɛ ka dɛmɛ kɔnɔna maa minnu b'a kɔnɔ a bɛ taa fo maa 17 ɲɔgɔnna na maa banata kɔni jogilita kɔni sera fo maa 10 ɲɔgɔnna ma nka maa kɔni ni ma to a la o kɔni kɛra ala tanuba ye abila wale fɛ u k'a to u ni donsow ka sigi ka fɔ kɛ dɔɔni sabu kɛ nin ko ninnu filɛ nin u b'u wo min kɔnɔ sisan u sɔrɔla jirituw ani dugu furancɛw la tɔni min bɛ olu kɔni lasogo yɔrɔ kɛ n'o ye komi an bɛ waati min na bi n'u ni donsow kɔni sera ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara in kɔni kɛ a ka ca ala fɛ a bɛ se ka nɔgɔya teliyala baaraw bɛ se ka kɛ komi sɛnɛw sera ka ban an bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la Mamadu Sumuni y'a fɔ cogo min na jamana in a basigi na lafiya u se masaramani yala kan ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ Moti marabolo kɔnɔ na gɛlɛya labanw ni waati na ko sɔrɔsiw ka wulikajɔ barika bonyani mɛ nka waati kelen kɔnɔ na gɛlɛya dɔw bɛ hali bi minnu bɛ kɔ daga fɔ k'u sen na Adama Jɔngo ale ye sifinnakaw denmisɛnnakaw olu kɛ i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu caman ɲɛma don Moti marabolo kɔnɔ na ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ pays dɔgɔ kɔnɔ na ale b'u ɲɛfɔ an ye an ka Adama Jɔngo lamɛn ni waati laban ninnu na armée ye wulikajɔba kɛ pays dɔgɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bankasi zone kɔnɔ ka taa mɛ kalo tile 15 fo kana bila mɛ kalo laban na armée ye terroriste ka baziw ani u ka complices u ye caman faga u la u ye caman minɛ fana caman fana bolila k'u dogo bon minnu bolila k'u dogo kɔsɔ in na olu de bɔlen don u b'a fɛ ka yira k'a fɔ k'u bɛ hukumu kɔnɔna na u ye ataki damadama kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min tɔgɔ bɛ fɔ ko Ɔrɔsɔgu ani Bankasi kilo 7 ye u nana ye ka na bagan cɛtɔ la o ye mugu ci bagangɛnnaw la maa 2 sara maa 2 jogina o bagan cɛ ka taa o kɔfɛ fana dugu min filɛ nin ye Sanga commune na n'o b'a fɔ Ibi u nana ye fana ka don o dugu in kɔnɔ ka o dugutigi faga ka sɔrɔ ka boli ka tunu olu bɛɛ ɲɛfɛ Koro mara la dugu dɔ bɛ ko Ombɔ o bɛ commune de Bondo de fɛ donc olu fana ka dugu la dɔgɔtɔrɔw tatɔ n'u ka mobili 2 u y'olu minɛ kɔfɛ Moti cercle kɔnɔna na yan zone dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko Somadugu zone dugu dɔ bɛ ko Kɔna sɛnɛkɛ daga dɔ bɛ yen ko Daraman daga u nana bi o kan yen fana u y'u ka baganw ci ka taa kisɛ ye maa 1 sɔrɔ o jogina o bɛ dɔgɔtɔrɔso la sisan nin baara minnu filɛ ka kɛ bɛɛ bɛ ka kɛ dɔgɔkun 1 de kɔnɔ tan vraiment nin waati in na jatigɛ walikɛlaw ka base minnu bɛ yen armée sera olu caman ma k'olu ci minnu bɔsila minnu ma sa a baara ninnu kɔnɔna na olu de bɔlen filɛ nin ye ka poyi ka to ka nin baara ninnu kɛ an kɔni ka laɲini ye min ye n'an bɛ o ɲɛsin faamaw ma baara min daminɛ filɛ nin ye hali ni sɛgɛnnabɔ b'a la a kana jɔ ka mɛn parce que n'a jɔra ka temps dɔ kɛ dɔrɔn jatigɛ wale mɔgɔw bɛ profiter o temps fɛ ka dimi don mɔgɔw la ka taa donc c'est vrai u bɔra ka opération minnu kɛ sisan pays dɔgɔ na vraiment a kɛra opération ye opération minnu ni population nisɔndiyara la kosɛbɛ nka an fɛ kan ka tugutugu ɲɔgɔn na ka taa di patrouille ninnu kan ka tugutugu ɲɔgɔn na ka taa yaasa a ka kɛ wasa yɛrɛ ye n'o tɛ an ye kibaruya sɔrɔ hali sisan k'a fɔ terroriste yi ci bila ka taa dugu dɔ la k'olu ka wuli ka bɔ yen o ye Bankasi mara ye Boni fana kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen ani Boni ye kilo 15 ye Namtenga donc yen fana o ye ci bila dugu mɔgɔ ma k'u ka wuli ka bɔ yen o bɛ to ka ninnu n'a ɲɔgɔn caman kɛ tuma dɔ la n'i ye jateminɛ kɛ dɔrɔn armée bɛ don ka opération ni diɲɛni min kɛ u kunna a b'o u ka base min kili kɛ olu kɔfɛ de fana u fana bɛ wuli ka c'est à dire que nin baara ninnu kɛ ni tubabuw b'a fɔ ko des actions de désespoir an b'a ladan k'a fɔ ni tun ye Adama Jɔngo kan ye yaasa ka kunnafoniw dafa a y'a fɔ cogo min na k'u ye kunnafoniw lamɛn k'a fɔ ko hali kunungo k'u kɛlen bɛ k'a fɔ dugu dɔw ka wuli wa k'i ka dɔn ko kumakan minnu y'o mɛn o ma ɲɛ kɛ kɔ dɛ min ye ka dɔn k'a fɔ Bankasi marabolo kɔnɔ na Wangorokaw ka maire conseil dɔ n'i y'a sɔrɔ Segu Gindo ye ale b'an bolo nin waati na ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Segu Gindo ne ye conseil communal de Wankoro parti de Bankasi. Segu Gindo an ye kunnafoni sɔrɔ nin waati laban ninnu na ko Bankasi marabolo kɔnɔ na ko gɛlɛyaba bɛ yen a ko bɛ cogo di. Bankasi mara la bi na gɛlɛyaba de bɛ yen jadisiw u nana Bankasi dugu min wele ko Ɔgɔsɔ ani Bankasi tɛmɛ 6 kilomètres kan u nana ka na dugu attaquer dugu fɛn fɛn b'a kɛrɛfɛ u ye u ka bagan bɛɛ gɛn ka tila ka o ye mɔgɔ 2 faga ka tila ka mɔgɔ 2 bana bagan fɛn fɛn b'a kɛrɛfɛ u taara a bɛɛ ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ commune bɛ wele ko Sege dugu min bɛ wele ko Ɲende u taara 13h waati k'a yira olu la ko ɲani seli fana cɛ ko dugumɔgɔ bɛ ka dugu bila an bɛ waati min kɔnɔ maa caman ye minɛ cɛ halisa mɔgɔ bɛ ka minɛ cɛ bi na an bɛ waati min kɔnɔ Bankasi mara la a ganenba de don mais faamaw bɛ yen information dir'u ma u ma taa ninnu kuma bɔ min ye ne dabaliya ban 6 kilomètres Bankasi jarisiw bɛna attaque kɛ ka taa ni bagan ye ka bɔ Bankasi fo ka taa bila Wankoro
fo ka taa bila tori a ka tan kilo 70 iti tusiye ɲɛna tu kelen tɛ mɔgɔ bɛ se ka dogo tu min kɔnɔ ati o bɛ bagan gɛn ka taa fo bayi commune kɔnɔ faama ma se ka o yɔrɔ ɲini k'a ye faama yɛrɛ ma taa o de anw dabala ban kunnafoni caman yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔbaw bɛ sen na ko armée ka wulikajɔ fanga bonyalen don kosɛbɛ armée bɛ baara minnu na bi ma taa ka mara kɔnɔ wa Bankasi mara kɔnɔ armée bɛ yen mais anw b'a fɔ ko o ma baara daminɛ anw fɛ parce que kɔsa in na u bɔra u taara Wankoro Jalasogu Sokura u taara turu cɛ ka na mais o bɛɛ kɔnɔna na Jansi bɛ ka o sago kɛ Jansi yɛrɛ dogolen tɛ mobili b'u bolo moto b'u bolo faamaw bi k'o bɛ patrie la ko lafiya nalen don tiɲɛ tɛ an bɛ waati min kɔnɔ Bankasi den si tɛ yen min b'a fɔ ko Bankasi mara ko lafiya bɛ yen ko lakana sabatira a ma sabati dugu jɛ o jɛ dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya kan ni fanga ma taa e lakana a bɛ nafa jumɛn b'a la jugu bɛ ka na attaque kɛ u bɛna tiɲɛniw kɛ u bɛ wele u tɛ taa an ka dugu bɛɛ wulila yatimidenw cayara Wankoro mara dɔgɔnɔdugu foyi tɛ yen Sokura mara dɔgɔnɔdugu foyi tɛ yen Bayi mara dɔgɔnɔdugu foyi tɛ yen u bɛɛ dugu bila an b'a fɔ Mali faamaw ɲɛna u ka baara kɛ tiɲɛ kan miliyɔnmaniw bɛ kuma min fɔ u bɛ min fɔ réseau sanfɛ ko lakana bɛ ka kɛ Basigu nana a bɛɛ nkalon an bɛ bɔ Bankasi mara la min bɛ an b'a dɔn hali a b'u kɔnɔ u ma baara daminɛ an fɛ fɔlɔ an bɛ min fɔ Mali faamaw ɲɛna u ka lakana kɛ kuma muguba nafa t'a la quoi ni nkalon mɛnna cogo cogo don dɔ a bɛ bɔ kɛnɛma samiyɛ nana mɔgɔ dɔ ye danni daminɛ dɔw ka danni banna u kamana gannen don ka danni kɛ kumakan laban min bɛ n bolo Mali faamaw ye ani population ma lafiya u bɛ kuma fɛn o fɛn minnu fɔ a bɛ zoro an ye IBK gɛn de lakanabaliya de kama ni fanga donna fanga tigiw de bolo u bɛ hakili sigi bɔ mais toujours an population an hakili sigilen tɛ an siralen don a ye an dabala ban an bɛ min fɔ Mali ɲɛmɔgɔ ɲɛna u ka sabali u ka lakana sabati an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Seku Gindo Kaɲe ye Wankoro mairie conseil dɔ don kuma kɔlɔmɔdɔ cɛ dɔ yɛrɛ bɛ yen u mago bɛ lakana de la k'o sababu kɛ lakanabaliya kɔni a bɛ ka wara olu ka yɔrɔ la u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya u bɛna sira o sira fɛ Ala ka jamana in k'a kolo suma n'an bɔra ye M5 RFP olu kɔni sigilen sen kan san 2 an b'a lɔn k'a fɔ an donna o kɔnɔ ka ban o min kɛra u ye wulikajɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ san 2 o kɛlen kɔfɛ u ye ka dɔn k'a fɔ tasibila kɛ ka ɲɔgɔn hakili lajigin k'a dɔn n'i y'a mɛn bi kunun de tɛmɛna o kɛra karido o kɛnɛ kan min ka dɔn k'a fɔ maaba caman tun bɛ M5 tɔgɔ la minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan Mamadu Keita ka taa se Baba Adama Kamara olu b'u hakili di kɛnɛ kan ye an k'u lamɛn. Ni san fila ɲɛnamali a ma bali na parce que M5 ye force du changement de ye changement min kɛra 2020 bi M5 ye wale min kɛ jamana kɔnɔ diɲɛ bɛɛ y'a ye diɲɛ bɛɛ y'a komɛ bi an bɛ Mali kura min yɛrɛ laɲini bi ni M5 sababu yɛrɛ kun tɛ anw tɛ se k'a sɔrɔ bon an bɛ fɛɛrɛ kɛ pour que M5 ye bolo min ta sisan Mali kura tagasira na an kana segin an kɔ dɛ an ka taa dɔrɔn. Ni kɔfilɛ k'a lajɛ M5 bi bɔ don min na ka laɲini minnu kɛ ni kɔfilɛ i b'a dɔn k'a fɔ u b'o sira laɲini kan o ye kuntilenna fɔlɔ ye a filanan bɛ min d'a kan i b'a ye jamana minnu bɛ ka jamana marala bi u ni jamanadenw ka hakilina ye kelen ye mais laɲiniw kɔni u bɛ senna halisa mais an tɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ sabatira baara de bɛ ka kɛ la awa laɲininen dɔ fana baara in de fana kan ka kɛ an bɛɛ ko mɔgɔ si tɛ Mali baara Malidenw place la donc armée b'a ta la gouvernement mɔgɔw b'u ta la jamanadenw fana b'u ta la mais an bɛ se ka min fɔ bɛɛ k'a cɛsiri halisa parce que jamanajɔ sigili t'a la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Baba ka fara Mamadu Keita kan ni tun y'olu kan ye o kɔfɛ an ka ministre ɲɛma Dr Sokɛli Kokara Mayiga tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ kuma min fɔ ye o filɛ. M5 militaire ni responsable minnu tɛ yan bi an kun bɛ ɲɔgɔn fɛ le 5 juin 2020 bi ma caman tɛ yen dɔw dimina dɔw yɛrɛ banana dɔw yɛrɛ sara an kan ka ko bɛɛ kɛ M5 pour que maliyɛn fara ɲɔgɔn kan parce que a ye kɛlɛ min daminɛ don min a y'a daminɛ mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ M5 kɔnɔ politiki sira la idéologie sira la u kun tɛ se ka sigi table kelen kan mais o don u farala ɲɔgɔn kan ka Mali sauver situation min bɛ bi na Mali mago bɛ unité nationale la M5 kan ka wuli ka taa bɛɛ fɛ maa o maa hali n'a kun tɛ M5 la hali n'a bɔra M5 la hali n'a bɛ M5 contre la c'est pas ça le problème mais maa o maa n'a ko qu'il est d'accord ka kɛlɛminɛnw di armée ma hali n'an b'an ka budget bɛɛ ta n'a ko k'ale sɔnna réforme politique institutionnelle o ka kɛ président saba k'u bɛ réforme kɛ réforme sira sɔrɔ min ko k'a sɔnna organiser ka sigi pour que élection ka se ka ɲɛ mankan kana wuli élection kɔfɛ maa o maa n'a y'o fɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma
ka jamana labara. An balodan ka fɔ ni tun ye Mali ministre ɲɛma Dr Shukal Kokala Mayiga kan kɛnɛ kan ye a y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi lafiya yarabi Ala la ka Mali bila o minɛ kɔnɔ. N'an bɔra yen narenakaw fɛ yen ɲɔgɔn sama-sama dɔ e ka dɔn bɛɛ ka dɔn ka fɔ sanu bɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnena min e ka dɔn ka fɔ chinois k'olu bɛ ka baara dɔ k'u ka yɔrɔ la ko baara in e ka dɔn k'u fɛ k'u tɛ a kɔni kɛra gɛlɛyaba ye o gɛlɛya kɔnɔna na fo wolola e ka dɔn ka fɔ narena kɛrɛnkɛrɛnnena dugu bɛ n'i y'a sɔrɔ ye baya ye o maire kɔni jama ka wulikajɔ kɛ ni ka taa mairie kɔni nɔfɛ ka wulikajɔ kɛ maire kɔni ko f'u ka taa maire de nɔfɛ a kɔni kɛra fɔɲɔgɔnba ye wulikajɔ sera ka kɛ lakanabaw fɛ ka don sigidalamaw ni maire cɛ nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ka dɔn ka fɔ wulikajɔ kɛla ka kɛ fanga tigilamaw ka se ka wulikajɔ kɛ kunun ko k'u y'u tɛgɛ da i ka dɔn ka fɔ dugu kɛrɛnna tigilaka dɔw kan o min kɛra Dirisa Konate b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Donc an ka mɔgɔw bɛnna mun kan k'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ senni bɛ yɔrɔ la f'an ye mɔgɔw ta ka na ji ta ka taa olu analyse bɛ kɛ k'a bɛɛ lajɛ k'a yira k'a fɔ ko nin bɛ baganw faga a bɛ taa nin bɛ yira mais fɔ bi u b'a ko kan k'a fɔ ko bɛnkan don kan ko dugu bɛ bɛnna ma dugu bɛɛ ma bɛn ma dɛ dugu ma jɛnna dɛ normalement ni maire bɛ yen jama de jɛra k'a da maire la ka maire ta ni ko fana bɛ kɛ o cogo sugu de n'a fɔ nin ko sugu normalement papier de kan ka bila ka taa dugutigi bɛɛ lajɛlen fɛ yen bɛɛ n'a ka conseil ka kuma n'u bɛnna kan papier de na bɛɛ b'a signé kan mais mun na maire ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'o signé ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ dugu tɔ ma bɛn a ma n'a sɔrɔ ko bɛnkɛli la est ce que ninnu filɛ ka wulikajɔ min kɛ a bɛ kɛ wa a tɛ kɛ o mɔgɔ tɛ kuma k'i yɛrɛ sɔsɔ e bɛnna nin kan aw kumana ka bɛn a kan ka papier signé a kan e tilala k'aw k'i bɛ kuma o kan o tɛ se ka kɛ o donc fɛn dɔ de kɛra u y'an janfa yɔrɔ min na mais nin si tɛ baasi ye ne ma digi mɔgɔ si la ne digila mɔgɔ min na la o maire de an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi depuis Worongo mankan in kɛra ne y'a yira vraiment mankan ko tɛ mais maire tun kan ka faamuyali fɛ o don k'u taara k'u bɛ taa lamɛnni kɛ u ye convocation ni mɔgɔ min ma Worongo u nana ka na lamɛnni kɛ Narena fɔlɔ ala kɛ u ma se ka fɛn ɲɛnabɔ yan donc u tilala k'u wele ko Kangaba u taalen Kangaba u taara an ka mɔgɔ kelen fana wele bi n'o y'an ka ɲɛmɔgɔ de ye k'o minɛ ka taa kuma fɔ dɔrɔn ka sin ka o bila kaso la n'a sɔrɔ k'a fɔ ko o fana bɔcogo k'o bɛ kɛ k'an ka bɛn bilen est ce que bɛn bɛ kɛ bilen wa bɛn kuma t'o la bilen o ne bolo n'an bɛ kuma maire fɛ don min na nin tun kan k'a fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan étranger t'an kunna o du wɛrɛ mɔgɔ t'an kunna o an yɛrɛ dama de don n'an tun bɛnna la ka kuma kunna ne bolo a tɛ se nin bɛɛ la mais ne fɛn dingɛ dɔ fana sinnen mɔgɔ si t'a laban dɔn bilen donc ala ka nin cɛ janya o wele bɛ n bolo k'a ɲɛsin faama ma transition kura in kɔni vraiment u bɛ ka baara kɛ u bɛ ka lakana fana sabati mais lakana kɔfɛ degun b'an kan u k'u hakili to anw fana la bi sinon ne bɛ Asimi ka mɔgɔw fo alhamdulilayi u bɛ ka baara kɛ u bɛ ka lakana sabati parce que jamana yɛrɛ ye fɛn fɔlɔ-fɔlɔ ye o lakana de mais nin ye lakana fana kudilen u bolo sabu lakana dɔ bɛ yen fɛ yen n'a fɔra ko bɔnɛ dɔ fana bɛna ɲɛsin yan mɔgɔw ma nin tɛ fɛn ɲuman ye dɛ bon donc an ta ye an ye mɔgɔ wɛrɛw ka kɛlɛ yan fɛ mais yan ta nin bɛ kɛ an yɛrɛ dama ka kɛlɛ de donc ala k'an kisi o ma yɛrɛ dama kɛlɛ a ban man di dunan kɛlɛ ni sera dunan na don min na dunan bɛ se ka taa ka bɔ i ka jamana kan mais yɛrɛ dama kɛlɛ taali t'o la o aw bɛɛ ban yan de donc ne kɔni b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka essayer k'i hakili to an na se t'an ye yan daba i t'an ye yan donc an fana jigi olu de transition kɔnɔ an kɔni b'a ko ka soutenir mais k'u hakili to ka gɛlɛya min b'an kan bi u ka dɔn k'a fɔ ko yan fana ye Mali dɔ de k'a dɔn k'a fɔ an y'an seko fana kɛ na donc hali bi a k'a essayer yuruguyurugu b'a la a ka nɔgɔ bɔ kow la yɔrɔ dɔ ka ɲi mais hali bi yɔrɔ dɔ man ɲi donc ne bɛ mun fɔ k'a fɔ transition ma o ye o de nin ye. an balodan k'a fɔ ni tun ye Dirisa Konate kan u y'a fɔ cogo min na fɛn min ye bɛnɲɔgɔnya ye ala k'o sabati n'an bɔra ye cakɛda min b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana ka se ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kɛ tɛgɛdiɲɔgɔn ma ka se k'o lasabati an balodan k'a fɔ olu y'a yira k'a fɔ min ye juin kalo kɔnɔ la o ntɛnɛn fɔlɔ ka lajɛrɛba dɔ ni k'o sigi sen kan lajɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ sigira sen kan a bɛna kɛ tile 15 bɔɲɔngo dɔ furancɛ 2 bɔɲɔngo o lajɛrɛ ye yaasa ka a bereyatigɛ da ma Yakuba Katli kulu ɲɛma ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Mali constitution min votela 1992 i référendum la a y'a jira k'a fɔ institution seegin de bɛ jamana kɔnɔ o institution seegin na conseil économique social y'a dɔ ye ale yɛrɛ de y'a institution seeginna ye baara min ɲinilen da ale fɛ o de ye société civile de bɛ k'ale composé minnu b'a kɔnɔ o ye société civile mɔgɔw de u kɛ baara ye mun ye politiki mɔgɔw n'u kɛ baara dɔn n'u kɛ sira dɔn mais société civile min y'a composé len don k'a daminɛ sɛnɛkɛlaw bagan maralaw ka taa se baarakɛlaw ani fɛn wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan u fana n'u kɛ yecogo don jamana dilanliko la u n'u kɛ faamuyali don jamana dilanliko la laɲini de kɛra k'a fɔ san o san ka taa bɔ olu ye k'u sigi kɛ kumaw fɛ k'u lamɛn u kɛ hami ye jumɛn ye u kɛ laɲini ye jumɛn ye u kɛ yeko ye jumɛn ye ladilikan jumɛn b'u fɛ pour que jamana a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min a bɛ se ka sira ɲuman ta u b'u hakilila min di o ka conseil économique bi
chargé o de la k'o de kumakanw ta n'u tilala u yɛrɛ kɛlen ka analyser k'a fɔ ni laban kɛ kan ka kɛ nin de ye n'o ye ladili ye k'a ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma yalasa baara ɲuman bɛ se ka kɛ yalasa sira ɲuman bɛ se ka ta an b'o baara de kɛ donc o bɛ kɛ san o san nin kalo in n'o ye mois de juin an dɛmɛ fɔlɔ o de baara dayɛlɛla bi tile 15 kɔnɔna don an ye jamana kɔnɔna kɛ cercles ni région o bɔlen kɔfɛ kɛ district kɛ Bamako yan commune bɛɛ lajɛlen mais an bɛ dan u ma an taara jamana kɔ kan n'o ye farafinna ye ani ɲinan yɔrɔ min tɛ farafinna ye n'o ye kɔkanna wɛrɛ ye o kɛra États-Unis Amérique an ye maliyɛn minnu bɛ yen an taara n'u sigila n'u kumana y'u lamɛn an bɛ se ka min fɔ kuma la surunyana dɔɔni a kɛra minnu bɛ kɔnɔna na a kɛra minnu bɛ kɔfɛ bɛɛ kɛ hakilila ye kelen an balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye Yakuba Katile ye u y'a fɔ cogo min na min ka don ka fɔ cakɛda in ka baara ɲɛsinnen bɛ ɲɛta min ma ka ɲɛsin jamana ma Ala k'o sabati n'an bɔra ye Segu sera bilama i ka don a taa ni ka segi maa caman bɛ yen minnu b'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na k'o sɔrɔ ka bin sirakun na lakanaba minnu bɛ yen ni o don ye ka don ka fɔ sira lakanabaw kɛrɛnkɛrɛnnena polisilakaw ka se ka maaw minɛ bugunatigɛ sɛbɛn nɔfɛ n'o ye carte d'identité ye n'a sɔrɔla i kunna salamu lafiya n'a yɛrɛ ma sɔrɔ i kunna ka ban i ka don an somɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan ka ban camanba o ye ndamandingɛ de ye wari kɔni a b'o fara ɲɔgɔn kan cogo bala yɛlɛ ka k'o di taatɔla t'a la segintɔlatɔ la wa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye seereya foyi ti d'i ma n'o ye sɛbɛnni k'a fɔ k'a bɛ taa jamana ka wagande kɔnɔna na min ye ka don ka fɔ seereya dɔ ye Burama Kone ka bɔ Dɔgɔfiri Kabankɔrɔ Pɛgɛ n'a bɛ wele ko Banamba Siri Kulubali ɲininkali k'ale la u ye min fɔ an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ko Burama Kone ka bɔ Dɔgɔfiri. A ye kunnafoni sɔrɔ k'i ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ Segu sira la a ko kɛra cogo di? Jumadon ne taatɔ Segu mun bɛ taa kɔɲɔ na gara la an sera Segu poste la mɔgɔ o mɔgɔ kun mobili kɔnɔ ni pièce t'u la ni carte d'identité t'u bolo polisikɛ donna mobili kɔnɔ ka na ka mɔgɔw ɲininka pièce tɛ mɔgɔ mun na donc a y'olu tɔgɔ ta ka don u ka gese la mɔgɔ kelen kelen bɛɛ de ye 200 sara mais u ma papier kelen d'u ma papier kelen ma d'u ma bɛɛ ye 200 de sara o kɛra an taatɔ ye an segintɔ tuguni u tilala ka segin o kelen kan muso 7 de kun mobili kɔnɔ muso 7 bɛɛ a bɛɛ ye 200 sara ka na papier kelen ma d'u ma u ye papier ɲininka k'u ka taa Segu poste la 200 in sara ko ye jumɛn ye? an tɛ sara kun dɔn na parce que u b'a d'u ma dɔrɔn donc u y'a fɔ k'u ka papier d'u ma mun bɛ se k'a jira k'u ye 200 sara polisi ma sɔn ka d'u ma normalement n'a sɔrɔ 200 in bɛ sara quittance de kun kan ka tigɛ o la wari min bɛ taa jamana ka kɛsi kɔnɔ mais ka 200 minɛ ten a tɛ taa jamana ka kɛsi kɔnɔ fo polisi yɛrɛ de b'a minɛ ten o vraiment o de ma bɛn ne yɛrɛ kɔni ma fefe parce que ne b'a kalama n'i ye 200 sara 24 heures de bɛ ta ka d'i ma quittance i bɛ taa donc 24 heures kɔnɔ fo ka t'i se yɔrɔ o yɔrɔ ti wari sara i b'o de jira ye ne b'o de kalama mais k'a ye i bɛ 200 de sara sisan foyi ti ta ka d'i ma Segu donna n'a bɔda ka taa Kucala fɛ ne y'a 2 bɛɛ kɛ semaine in kɔnɔ u 2 bɛɛ ka baara don wele min bɛ ne bolo ka se jamana ɲɛmaaw ma vraiment u k'a lajɛ jamanadenw tɔɔrɔlen don jamanadenw sɛgɛnnen don bɛɛ bɛ transition in kɔ mais jamana ka lasigidenw n'o ye polisiw ni fɛnw ye olu minnu bɛ sira kun na u b'a ka jamanadenw tɔɔrɔ u b'a ka jamanadenw tɔɲɔ fana an bɛ yɔrɔ min na bi na maliyɛn bɛɛ de kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka hinɛ ɲɔgɔn na mais jamanaden ninnu tɔɔrɔlen don ka se kisɛ min na bi ala de b'a dɔn k'a sababuya kɛ an ka ɲɛmɔgɔ jugu ye ne bɛ mun ɲini dɔrɔn ministre de la sécurité a ka Segu poste lajɛ Segu poste donda ka taa Kucala fɛ ani Segu donda ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ka taa u k'a lajɛ vraiment u bɛ bɛnkan na. an b'a lɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Burama Kone ye bɛɛ kama Banamba Kabankɔrɔ Pɛgɛ a fɔra cogo min na nin n'a ɲɔgɔnna caman u ka jateminɛ caman bɛ yen k'o bila k'o kun kan k'a kɛ sɛgɛsɛgɛli ye n'i ye ɲininkali kɛ na u b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ nka ka wulikajɔ kɛ de ni ka se k'u yɛrɛ cɛlɛ a kɔnɔna na sanko a dɔw bɛ yen fu bɛ se ka sira da n'o tɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de kɛ jugu kosɛbɛ yadɔ tɔgɔcɛn bɛ ɲɛsin ɲɛma caman ma k'a sɔrɔ o tɛ nin kalama wa sirakun na nin bɛ kɛ yɔrɔ caman na an bɛ fɛn min fɔ an ka sabali jamana in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ yen an yɛrɛ dama ka na gɛlɛya wɛrɛ kɛ ni ka se ka jamanaden yɛrɛ ka se ka nege bɔ an caman na ala ka hakili ɲuman ma an ka jamana ni ka bila basigi sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ commune 4 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na parti yɛlɛma Musa Mara ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Dr Yusuf olu ye hakilila ta k'a fɔ n'u kɛra député walima i ka dɔn k'a fɔ ɲɛmɔgɔya min n'u y'o sɔrɔ u bɛ baara yɛrɛ u ka sara ka se ka bila dɛsɛbaatɔw ka bolo k'a ka dɛmɛɲɔgɔnya ye o baara min u b'o la kabini sangajan hali bi député in kɔni bɔra man kan i ka dɔn k'a fɔ hali bi u bɛ k'o baara kɛ 9,000,000 o kɛra i ka dɔn k'a fɔ a laban ye min kɛra dɔgɔfan yɛrɛ kɔnɔna na min ye Dr Yusuf ye ka taa se Musa Mara ma u b'u ka nisɔndiya yira an k'u lamɛn. N ye bénéficiaire dɔw ka kuma suit u ko n ma ko wari dɔgɔma tɛ min bɛ yen déjà c'est quelque chose mais u mago bɛ dɔ wɛrɛ peut-être c'est de réfléchir à un prix d'excellence minnu mana jo kosɛbɛ k'u fana ta baara min dir'u ma o y'a kɛ ka ɲa ka tɛmɛ tɔw kan peut-être réfléchir u ye min ɲɔgɔnnanin sɔrɔ k'o ɲɔgɔnnanin d'u ma pour que sini ma sinikɛnɛ ma olu fana ka se ka u disi gosi n'u ka résultat ɲumanw n'u ka fɛngɛw ye à travers un petit concours financier. maa 99 ala barika la bi ta kɔfɛ o de bɛna dɛmɛ in sɔrɔ o maa 99 o kɛra u bɛna kɛ sababu ye ka emploi 120 de créer an ka commune kɔnɔ na baara in fɛnɛ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ à peu près n'i ye maa kɛ 10 ye kelen kɔni o tununa an na
il faut qu'an ka sini ni sinikɛnɛ baara ka kɛ o kana se ka kɛ tuguni an b'a ɲini maaw ka ladɔn kosɛbɛ ka sɔrɔ u ma dɛmɛ sɔrɔ an ka laɲini ye min ye n'a kɛra maa 1000 sini o maa 1000 bɛɛ ka kɛ baara la an b'an profiter k'a fɔ bénéficiaires ye nin baara in bɛɛ gulonnen bɛ aw de la donc a ka di an ye aw ka kɛ an ka seere ɲumanw ye quartier kɔnɔna la mais aw ka kɛ an ka seere ɲumanw ye fɛnɛ quartier kɔ kan. an balona k'a fɔ Dr Yusuf ni Musa Marani tiɲɛlu ka seere ye o kɔfɛ minnu y'a sɔrɔ dɔw b'a ka nisɔndiya yira an k'olu lamɛn. Ne ka projet min présentera c'est appareil électronique ne kun bɛ fɛ k'o de feere n y'o projet de présenter u la question sigilen bɛ ne bolo a mɛnna fo n b'a kun tɛna walasa ka se ka n ka matériel ta ka bila a kɔnɔ donc ni laɲini ni wari dili bɛ se ka nafaba lase ne ma ka se ka n ka bitigi lafa cogo min walasa n bɛ se ka n yɛrɛ dɛmɛ a la cogo min. An bɛ bulanɛgɛw dilan an bɛ seginiw dilan an bɛ fɛn caman dilan ne bɛ ka nin kɛ an ka so kɔnɔ bon ni wari mana di sa n bɛna kiosque de ɲini k'a jɔ gitɔrɔnda la pour que mɔgɔw k'an lakodɔn kosɛbɛ vraiment u ye nin mun kɛ a diyara an ye kojugu fo k'a dama tɛmɛ ala de b'u sara. Ne ye l'élevage de programme formation nafa bonyana kosɛbɛ ne la ka formation ɲɔgɔn kɛ mais n ye dɔ fara n ka dɔnniya kan bon wari la dɔgɔya tɛ an ye fitinin min sɔrɔ tan an b'a ɲini ala de fɛ ala ka barika don la donc ninnu y'an sɔn cogo min na ne fana ka laɲini ka se ka wari nin labaara fɔ mɔgɔ ka se ka bɔ ne yɛrɛ fana ma. N'i ye muso dɛmɛ i kɔni i ye du dɛmɛ i ye jamana dɛmɛ parce que du kolo bɛ muso de bolo jamana kolo bɛ muso de bolo ni muso sera k'a yɛrɛ ta a bɛ dɛmɛba de kɛ a bɛ nafaba de ɲa jamana kɔnɔ. An balona k'a fɔ ni tun ye maa dɔ minnu bɛ yen n'u y'a sɔrɔ olu kɔni ye dɛmɛya sɔrɔ ko in kɔnɔ u y'a fɔ cogo min na nin n'a ɲɔgɔnɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ e hakilila ko fɛn de t'e bolo k'o de kama i tɛ se ka maa dɛmɛ waati kelen ye maa dɛmɛ waati de ye n'i ye jateminɛ bi nin ye hakilila ɲumanba de ye a camanba bɛ dɔ bolo sanga ni waati u bɛ ka dɔ kɔrɔbɔkɔrɔ ka fara kan u t'a dɔn ko ale yɛrɛ bɛ taa don dɔ la ka bɔ a cɛra dɔ bɛ yen ko ale b'a ka sara ta ni k'a di maaw ma dɛmɛya kɔnɔna na nin ye hakilila ɲumanba de ye ala ka nin hakilila ni k'a jidi n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo. An karamɔgɔ an taga Côte d'Ivoire jamana kan ko ni sɔgɔma Côte d'Ivoire wasabolo ɲɛma kura jirala k'a fɔ k'u bɛna sugandi ka bila Amadou Soumaoro nɔ la député 2 y'u kanbɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni député 2 ye ko politique tɔ ɲɛmabaw yɛrɛ de don n'an bɔra an taga Niger jamana kan Niger jamana kuntigi kɔrɔ Mahamadou Issoufou ale sugandira ka kɛ soronnel donbaga ye Burkina Faso ni CEDEAO jamana cɛ juma tɛmɛnen in na farafinna tilebinyanfanw n'o ye CEDEAO ye u ye lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen Karaba k'a kɛ ni cɛ kofɔlen an jirala k'a fɔ k'a bɛ sɔn ka sebaaya sɔrɔ nin na walasa ka se ka don u ni CEDEAO cɛ n'an bɔra an bɛ segin ka na ale Burkina Faso jamana in kɔnɔna na bandi cɛ 3 u minɛna langana tigilamaw fɛ a jirala k'a fɔ ko ni cɛ 3 ko maramafɛn caman tun b'u bolo n'o ye gɛrikɛ marifaw ye ko ni cɛ kofɔlen ninnu fɛnɛ ko marifa bali caman fɛnɛ tun b'u bolo k'a fara téléphone portable 5 ɲɔgɔn bonyanko kan k'u bɛ taa garada maaw la k'u bolofɛnw daraki ka b'u bolo ni waati in na bɛ lakana tigilamaw ka bolo kan n'an bɔra an bɛna Centrafrique jamana kan fɛn min ye binganiya wale ye ka ale bɛ ka wuli tuguni Centrafrique jamana kɔnɔna la dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔna la k'u ni finitigilakaw karila ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye finitigilaka maa 2 ɲɔgɔn olu bɔnɛna u nin na waleya in kɛra tɛnɛndon an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kun y'olu dɔ ye. An bɛ dugawu kɛ yɛrɛ bɛ ala ka basigi lafiya k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na an ka jamana walima jamana wɛrɛw ka basigi ni ka sabati